Baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. Amina yarabi. I taalen voyage la. Ma fitinin ko caman kɛr'i kɔ yan. Ko caman? Ko caman yɛrɛ yɛrɛ de kɛr'i kɔ yan k'a sababu kɛ Dawuda ye. Ko mun ka kɛlɛ Dawuda la? Foyi ma kɛ Dawuda la. Dawuda bɛ ka fɛn kɛ mɔgɔw la yan. Ne yɛrɛ kɔnɔ kɛ e k'a fɔ la ko ko dɔ kɛla a la. N'a ka ko kɛ mɔgɔ la o tɛ kojugu. Kojugu tɛ? Ma fitinin o e yɛrɛ kumakan ye wa? A tasara le la o de. Tasara? Ma fitinin ne fɛ ka mun f'i ɲɛna. Ne ni Dawuda ye du in tigi ye. I y'a faamu? Ne ni Dawuda ma se ka kan kelen fɔ du in tɛ se ka ɲɛ. Ni Dawuda ma se ka fa n'a ba bonya du in tɛ se ka ɲɛ. Eh ilo tamba i mana kɛ kuma la i ɲɛ lɔ yan fɛ ka n'i ɲɛ waga ne ɲɛ rɔ i na mɔ i ɲɛ la o yan fɛ i la kuma fɛ i k'i ɲɛ bɛn ne ɲɛ ma o kɔ. Ma fitinin ne de bɛ kuma na ne ma ɲɛ jɔ ɲɛ la ne bɛ kuma e fɛ cogo di? O fana ye kojugu ye wa? Han? Sɔn t'i fana a den minnu ma koyi e ba de ye sira min don i kɔrɔ i y'o de kan k'i k'i ɲɛ la o yan fɛ i k'i ɲɛ waga ɲɛ rɔ ba mun ye marabaliden mun ye marale i ba tɛ se ne la ko hali kuma tɛ e ma. E k'i ɲɛ waga ne rɔ kɔba n'i falen kɛra k'i ba sinji rɔ i ɲɛ waga ɲɛ la ka kuma n fɛ dankaden e tɛ kɛ dondaladen e y'i sa cogo la nin foyi tɛ bi den la nɔgɔ la ta fo nin i ɲɛ waga ɲɛ rɔ wa. Ma fitinin ne nakun tɛ kɛlɛ ye koyi n'a y'a sɔrɔ ne ɲɛ wagalen de bɛ ka jigin e la i bɛ yafa ne ma ne nakun t'o ye. Yafa ɲini Ala fɛ kana ɲini ne fɛ. Ne ba de y'i ye o ne tɛ se ka foyi kɛ mun bɛ dege e la. N'i ko ko k'a dabila ne t'a dabila kɛcogo yɛrɛ t'o la mɛ ne kɔni bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna dɔrɔn i ka kuma ni Dawuda ye i y'a faamu kuma ni Dawuda ye walasa ne ni Dawuda bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n dɛsɛlen don Dawuda la. Dawuda yɛrɛ ye min fɔlɔ ba? Ne tɛ Dawuda ta yɔrɔ dɔn. Ah, muramuso sigilen fɔlɔ. O y'a bɔlen sugu la. Ee awɔ. An ni sugu. Nse. Sugu jalen? Ah, tiɲɛ na. Bi ta jalen. Baasi tɛ yen? Alihamudulilayi. Nse. Ka sɔrɔ n burankɛ n magoba tɛ la dɛ. Ee o tuma? A kuma yɛrɛ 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 de. Ɔ bisimila. Barisa bɛn kuma. Ee bɛn kuma o ka di. Bɛn kuma yɔrɔ o yɔrɔ. O fɔli ka di. Ɔhɔ. N burankɛ. A ka di i ye hali bi. I bɛ jɔyɔrɔ min na. I ka dɔ fara i ka jɔyɔrɔ in kan. N burankɛ i ɲɛ dayɛlɛ k'i ka du taabolo lajɛ. Mɔgɔ y'a fɔ la cogoya min na. Bɔ kɛlen cogoya min na. Ni wa kɛra ten. Du in bɛ to mɔgɔ fila de bolo n'o ye mɔden fila de dɛ. Siga t'o kuma rɔ. N'o Dawuda ani Lomakɔnɔni. Ne ɲɛ tɛ dɔnsen ɲuman na ni denmisɛnnin kun dɛ. Cogo di tan? Nin denmisɛnnin fila in tile kelen a ye ma deli ka bɛn. Mɛ o kɛla ne bɔlen kɔfɛ dɛ. A bɛɛ kɛla e bɔlen. O don daminɛlen wagati jɔna o rɔ? Kabini Ala ye ninnu ɲɛ kɛ kelen ye don min na fo ka na i kɛ i bɛ ka hakili sɔrɔ ka se bi ma n burankɛ ni tile kelen ma deli ka bɛn ko la. I ni ba a ye complot min na yan walahi n y'a kalama n tɛ sunɔgɔ ne ɲɛna nka sen duguma sa duguma fɛn min an tɛ kisi ɲɔgɔn ma. Ne bolo k'e tɛ ne k'i ba ɲɔgɔn ne ja i duguma i ba de. E dɔgɔnin i ka sira min ta a man ɲi a sira gbɛlɛn tɛ a bila sinon a bolo kan kana kɔrɔbɔ walahi n'i y'a kɔrɔbɔ i man ɲi. Ŋɔyɛ Dawuda tɛ wa? E n'i ba le kan tɛ k'i ɲɛtigɛsɛ tɛ se ka la Dawuda kan e Ala ko Dawuda le ye tele a ta kɛ tele bɔla ka e y'o yela dɛ e bɛ Dawuda ye ni Ala cɛ nangamanden nalen le ni wa duwawu den ni barika den de Dawuda den ni halala de don ɲamɔgɔ den tɛ dɛ a ma ɲagami cɛ fila den tɛ ne kan tɛ n'i bɛna sɔn i la cɛkunya kan fɔ i la i bɛ kuma ne fɛ k'i majigin kana yɛlɛ ne sanfɛ o man di ne ye parce que ne n'a lɔn e m'a mara e ye marabali den de i ta ka lamɔ dɛ e k'i ba le poussé k'i lɔ i ba la sinaya kɛlɛ la mais i ka misɛn i tɛ pɔpɔrɔ bɔ yɛrɛ hali e tɛ laja la n'a bɔlen bi la bi kɔfɛ n'i lalen kɛra k'i la cɛ la k'i la kurusi n'i yɔrɔ bɔ k'i fɔli ba sinji rɔ e kana ne lasigi naganaga kan la kɔba an b'o sɛ faga o sɛ min ni diya ɲa ma o bɛ lakili e selen o ma fɔlɔ k'e bɛ n'i sigi ŋaa ɲaa ne ɲa kɔrɔ k'i ɲa waga ne ɲa rɔ ja i kɔkɔlen yɔrɔ sa dɛ a ye ko ko la n y'a bɛɛ kalama n tɛ ka kuma fɔlɔ ne kuwa parce que ne mana kuma ne le ye kɛlɛkɛla de ko ne la kuma ka ca ne t'ale bɛ lɔ mais e ba ko min na sɔrɔ sɔrɔ ko min na kɛrɛfɛ he Ala ka n'i ɲɛ a kan e t'i ba lɔn dɛ i t'i ba lɔn fɔlɔ dɛ jagoya kasi kana kɛ ne ɲɛkɔrɔ yan sa yan ma kɛ yan wuli ka bɔ n da la tɛ subagaya ni nɔrɔ jugu denya kasi rɔ wuli ka bɔ n da fɛ e ka mun jagoya kasi kɛ ne ɲɛkɔrɔ yan ne ka sira bɛ e ɲɛji la wa ne y'i jɛ ɲɛkisɛ bɔ y'a la duguma ne bɛ n sen la kan ka tɛmɛ e nin juguya rɔ dɛ i b'a bɔ na wuli ka taga n kɔni bɛ min f'i n'i ba ye ko kana n den sɔrɔ ko kana n den sɔrɔ dɛ hey Alahu akbar n ye den sɔrɔ ɲɛ ma n yɛrɛ la lɔ n n'a den sɔrɔ gɛlɛya min na walahi n y'a lɔ wuli ka bɔ yan e tere jigiya ɲɛji kana bɔ ne ɲɛkɔrɔ kɔ hali min e ɲɛ kisɛ i n'a fɔ ko nɔrɔ ɲuman tɛ e ɲɛ la. Ma fitini ma kana ne wele maa la dɛ e ni la e ni disi gosi gosi ne ɲɛkɔrɔ sisan ne tɛ maa ye n wele n tɔgɔ la. Yafa ne ma n ye fɛn o fɛn k'i la ni sigi in kɔnɔ i bɛ yafa n ma n m'a dabɔ kɛlɛ kama wa n nakun tɛ kɛlɛko ye n tɛ fɛ k'i dusu bɔ a man di i dusu fana ka bɔ ne kɔrɔ n b'i deli Ala kama i ka yafa ne ma i y'a faamu wa n tɛ segin a. Buramuso. Naamu. O fɛ a la yɔrɔ dɛ. Sabula ka d'a kan muso de ye lutigi di. Ɔhɔn i bɛ ma ɲininka de. Denmisɛnnin bɛrɛ jogojuguya daminɛ den musoman bangebaga musoman fɔlɔ de kɛ ka di k'a lɔn. Bon cɛ tɛ sigibaga ye du kɔnɔ. Ba de bɛ. Ɔ aw minnu ye so kɔnɔ yan n'a bɔra a ka feerekɛyɔrɔ la ka na. Aw de ye tilenna so kɔnɔ yan nin bɛɛ denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ aw de bɛ kɔn k'a dɔn ni aw kɔnna ka fɛn min dɔn aw b'an lalɔnniya o de la ba de bɛ ɔ n'a de y'a sigi ten ka i makun a bɛ kɛ ko waralen ni dɛ. Ɔ o de kama n nana fɔli ye bi wa ne selen dan na dɛ ne nana lomakɔnɔ dɔ deli ka kan sugu bɛɛ fɔ ye lomakɔnɔ ye. Mais ne mana kuma a bɛ fɔ ne ka don n ta fɛ n'o tɛ defo Dawuda la dɛ o ma bɛn n ma fɔlɔ n burankɛ n tilalen ka n dɔgɔmuso Gogo fana wele k'a lasigi ka adamadenya kuma f'a ɲɛna n k'a ka kuma mɛlɛkɛnin fila ninnu fɛ ninnu de ye an fila kɔ de Gogo n'a wuli ne la n burankɛ i n'a fɔ i ye Gogo lɔn cogoya min na kɔrɔ tɛ ka Gogo ɲɛma lɔ dɛ nka e de ta y'a du nin de kosɛbɛ a mana gan hali bi ne ni Gogo bɛɛ bɛ se ka bɔ y'a lu kɔnɔ yan bi mais e ni mɔden ta y'a so di dɛ. Buramuso i n'a fɔ cogo min na ni ne ma sa fɛn dɔ bɛ yen u tɛ kɛ ne ka du kɔnɔ balolen ye nka buramuso ne ma nimisa ko dɔ diɲɛ kɔnɔ ka Gogo furu bɔ. Ayi kan'o fɔ n burankɛ o tɛ kuma fɔta de. Ayi n b'o fɔ mun na Gogo filɛ nin ye bunahadamaden bonya foyi t'a fan fɛ. Ne hakili la ni i furula cɛ ma Cɛ kana kɛ yan sa ni cɛ fa yan ne ko cɛ fa e mun de bon o t'i fa de wa i fa to de i bɛ ko to i fa ta la cogo min na mun na i tɛ se ka ko to i cɛ fa ta la o cogoya kelenw la ten o bɛɛ lamɔ yɔrɔ de ɔ ni lamɔ yɔrɔ min dɔ bɛna kɛ ale kɛ continuer a ka jugujuguya fɛ ne mɔden fila min bɛ yan o tɛ bila juguman sira kan dɛ. Murankɛ naamu wuli tuma la o ka fisa ni sen ka di dɛ n'i kɔni ma wuli ne de ɲa min na so in kɔnɔ ne ɲa o la ne dun a kuma man ca mɛ n mɛnɛ min f'i ɲɛna dɔgɔ o y'a sɔrɔ a gwalen dɛ n'i ma wuli n'i lalen tɛ ko la i bɛ na nkalon kɔrɔbɔ n burankɛ a kɔrɔbɔ i ka Dawuda ni Lomakɔnɔ wele i ka na nin sigi i kɛrɛfɛ i ka mɔgɔninfinya kuma ta i bɛ n'a lɔn taabolo ɲuman min kɔrɔ Dawuda ni Lomakɔnɔ na kelen filanan fana min di i n'a lɔn ni ne ka n ko bɛn ta i cɛ ou bien ni bɛn i cɛ n burankɛ i b'o lɔn na kuma kɔrɔbɔ i ka Dawuda ni Lomakɔnɔ wele i ka i sigi kɛrɛfɛ i ka mɔgɔninfinya kuma ta n'a ye de i ya lu kɔnɔ marabele i b'o lɔn min bɛ n'i kɔ tiɲɛ i b'o fana lɔn wa i kan ka min kɛ n burankɛ i b'o fana kɛ o don ne k'i lakiya o de la barisa i tɛ sigi la. Miramuso tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ se ka foyi f'i ɲɛna nin dɔn parce que mɔgɔ min b'i ka du citɔ ye ka tila k'i lasigi k'a f'i ye i tɛ se ka fɛn fɔ ɲɛna Lomakɔnɔ ye mara ye. A so kɔnɔ yen. Dawuda dun. Dawuda fana so kɔnɔ yen. Gogo dun. Gogo fana dilalen n bɔlen kɔ a sugu rɔ n bɔlen ka i bɛɛ to so kɔnɔna la wa n dun y'a la ya da yɛlɛlen. Ɔ n'a ma k'i ma baasi de denmisɛnnin fila na wele ka na. N'Ala sɔnna. Ko ne ko k'u kana. Awɔ n y'a mɛn n burankɛ. I jeni wɔrɔ fin dɛ. Ee u wele ka na. I jeni wɔrɔ fin. Fɛn min kan ka fɔ i su kɔ n'o fɔra i ɲɛnama ɲɛna nafa t'i ya ɲɛnamaya la dɛ. E k'a to tan tan sa. N na i bɛɛ wabolo la sisan. A tɛ tɛmɛ nin kan nka n bɛ nin da sɛgɛ bɔ sisan walayi n bɛ nin da sɛgɛ bɔ sisan.